kuma min taa tɔ don dugutigi bulon la k'a ma bɔ dugutigi den ye k'i kunda kogo la k'o filɛ général d'armée Assimi san 5 tɛmɛnen kɔfɛ ministre olu bilara k'olu ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye Falaye san 5 baara la ministre bɛɛ lajɛlen bɔra k'i ka dantigɛli baaraw kɛ yaasa k'a bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ bɛrɛkuruba kelen siɲɛ kelen a barabila fɔli k'a ko bɛɛ lajɛlen kun cɛ min ye fanga ɲɛmaa yɛrɛ ye ministre Gale docteur général de division Ablaye Maïga Falaye kunungo primature la ale an bɛɛ wele gouvernement maa tun b'o la Cinq maa b'o la lafasa jɛkulu b'o la fasodenw ka tɔn jɛkulu b'o la ka taa se kunnafonidilaw ma ko a bɛna ko in bɛɛ lajɛlen kun cɛ siɲɛ kelen dugudenw ka laɲini telimanw dugudenw ka laɲini minnu bɛ se ka bila kɔfɛ baara minnu bolodara jamanakuntigi général d'armée Assimi fɛ k'a daminɛ juin kalo tile 20 juin kalo san 2021 ka na se san 2025 ma Falaye mun ni mun sera ka k'a kɔnɔ wasa sɔrɔla mun na majɛw ye jumɛnw ye premier ministre y'i da don n'a ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ Falaye n'i ye ko in ta k'a lajɛ Ablaye Maïga y'i sinsin fɛn fɔlɔ min kan o ye sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo ale san 2023 kɔnɔna na n'o bɛ Mali la taa fanga taabolo 4nan kɔnɔna na n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko 4e république o n'a nɔkan baaraw n'a wulikajɔw n'a cɛsiriw min bɔra assise nationale de la refondation yɔrɔ n'o o ye ANR ye premier ministre a ka kuma fana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu sigira ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ a y'i da don la sariya taabolo sariya siramisɛnw aw ka code pénal n'aw ka code procédure pénale nɔminɛli ni nɔminɛli sɛbɛntafalanw bɛɛ lajɛlen a ye nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ Falaye lakana ko ta nasira fɛ premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw bi ani an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ka taa fara min ye polisilakaw ka Falaye minanko kɔni ko hami tɛ u la tuguni kalan fana o fana tugulen n'o la maa taw bɛ senna su ani tile yaasa laɲini bɛ se ka dafa cogo min a ko bɛɛ n'a ta an dɛmɛbaa jɛkulu minnu sɔnna k'a fɔ ko an ko min u bɛ sɔn ma n'o y'an ka taaboloba 3 ye malidenw miirina ka baara kɛ n'o ye min ye Mali kɔnɔ kuma ye k'i sen b'o la jamanadenw ka ŋunanfan ye min ye ka sinsin o kan maa minnu sɔnn'o ma ko an n'olu bɛ ka baara kɛ bi Turki b'o la Chine b'o la a la belebele o ye Russie ye min ye Inde b'a la ka taa se Iran ninnu bɛɛ lajɛlen ma Falaye Mali nin bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka sɔn ka baara kɛ premier ministre a ka laseli fana sen fɛ a ko dugujukɔrɔ nafaw sɔrɔli hukumu kɔnɔna na min ye dugujukɔrɔ nafaw olu sɛbɛnkura u y'o sansalama n'a bɛ fɔ ma ko code minier k'o sigira sen kan Mali yɛrɛ a sera ka tɔnɔ min sɔrɔla miliyari 7 ani 60 k'o de sɔrɔla bi baarakɛjɛkulu da minnu b'an fɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ sera ka wari min sɔrɔ sa k'a di togodalamaw ma ani sigidalamaw ma o kɛra miliyari 18 ye premier ministre ko k'o bɛna kɛ sa ka yiriwali baaraw kɛ togodaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sanu bɛ yɔrɔ minnu na a ko min ye lakana ko ta na sira fɛ kɛnɛya ko ta na sira fɛ baara minnu sigira sen kan a y'i da don la kalanko ta na sira fɛ kalan basigili kalankɛyɔrɔw la ɲɔgɔndanw ka se ka kɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko premier ministre ye nin bɛɛ lajɛlen sansalama Falaye taji ko a ko tiɲɛna waati dɔ la an ye degun sɔrɔ an ka mobiliw jenina bin kɛra an kan kuranko gɛlɛyaw nana don o la a bɛɛ n'a ta ko malidenw de ka fɔ Ablaye ka fɔ la k'olu de sɔnna ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ Falaye min ye premier ministre ye a ko wasa bɛ yen jigisigi bɛ yen min ye Mali n'a jɛrɛ jɛkulu ye a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ye k'an bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na bi k'o fiyɛ a y'i da don Algérie ko kuma fana na a ko maaw kan ka min faamu Mali ni Algérie ko bolodiɲɔgɔnma in o ye diyagoya ye sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in tun ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ye n'a bɛ fɔ o ma ko crise diplomatique Falaye o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye fanga ɲɛmaaw jamana ɲɛmaaw ye ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ablaye ko kunungo ko Mali ale jɔnjɔn bɛ min fɔ n'o y'an ka hymne national ye k'o bɛ tali kɛ Algérie ta la a ye Algérie taw ta fɔ arabukan na ka tila k'a ba sɔrɔ min ye tubabukan na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye premier ministre ko sisan ko kɛnɛ furara kɛnɛ jɛlen don pewu a fɔra Algérie anw ta n'an bila filɛ a fana y'a kantigɛda yira an bɛna to ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen o ka hakɛw kɔnɔna na a ko sa nin bɛɛ lajɛlen kɛlen ministre kɛlen k'u dantigɛ k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen k'a ban pewu Falaye ko min bɛ yen k'o ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma di an yɛrɛ ka sɔn ɲɔgɔn ye fɔlɔ an k'an ka kɛrɛfɛtaw bila an ka wuli k'an jɔ jamana bɛ se ka baara min kɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ bɛɛ ni kelenya sinsinni min ye maaninfinw yɛrɛ ka se ka da ɲɔgɔn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi ka kɛ ni Mali Kura taa sira kura ye ka bɛn ni san 2063 ma a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ko ka se k'olu lawaleya. Fala ye nin bɛɛ la an b'a f'u ye ko wasaba sɔrɔla yɔrɔ min na o ye wolomasiri tabaw ka sira ye Fala ye. Bi gouvernement kun kan ka i sinsin min kan ni olu kow bɛ sen na o dɔ bɛ tali kɛ sirabako la Fala ye. Sirabako ka bila Bamako la bi sira ɲuman da o ye Bamako Segu ye hali o yɛrɛ wo bɛ ka sɔgɔ o la. O mana tɛmɛ ka bɔ yen kɛnɛyako ta na sira fɛ Fala ye u tun kan ka fɛɛrɛ tigɛ maanifin joginnen maanifin banalen maanifin dɛsɛlen i ka se dɔgɔtɔrɔso la e tɛ lajɛ ko fo e ka fura sara e ka donsara sara n'u tun sera k'o falen i ka furakɛ fɔlɔ i ka bana ka se ka ta ka bɔ i ka fɔlɔ a sarali a mana kɛ cogo cogo a na se ka sara wa o furaw fana gouvernement kun kan ka o de ɲini k'o de bila ye o de tun b'a to ko caman bɛ fɔ maa caman na fantan ni nisɔndiya a bɛ sɔrɔ o de senfɛ Fala ye nka e ka taa hali ni kunkolodimi b'i la karisa papier filɛ pharmacie filɛ yan fɛ t'o ɲini ka na fɔlɔ ni kɔngɔni b'i la t'i sigi yan fɛ billet ta yan fɛ munumunu yan fɛ i yɛrɛ ni bana min nana dɔ bɛ fara o kan anw bolo bi dɔgɔtɔrɔso kan ka kɛ mɔgɔw kunbɛn ɲɔgɔnma ye Fala ye sariya ko kuma fɔra sariya falenna sariya sɛbɛnw falenna nka hali bi malidenw tɛ sariya faamuya mun na Fala ye sabula a bɛ fɔ kan min na o t'u ka kan ye kiiri bɛ tigɛ kan minnu na kiiri baara bɛ kɛ kan minnu na mɔgɔw bɛ bisimila cogo min falen minnu bɛ ka kɛ sɛbɛn minnu bɛ ka taa hali dulon ko ni sera sariya su la k'i kan ka nin musaka sara a tɛ fɔ an dɔnkan an t'a faamu gouvernement kan k'a lajɛ k'o falen Fala ye mun wɛrɛ bɛ yen jamana kɔnɔ lakana ko ta na sira fɛ Fala ye sira ta bi i ka bɔ Bamako yan k'i bɛ taa Segu sira fɛ poste minnu bɛ yen min bɛ minɛ maaw la min bɛ ndarakiw la kɔlɔsili minnu kan ka kɛ maa minnu bila l'o kunna u kun kan ka a lajɛ nɔgɔya kana olu ko ninnu na Fala ye bi n'i bɔra Gawo ka sira ta k'i bɛna Bamako i bɛ jɔ yɔrɔ yɔrɔ b'i bolo bila i kun ala dɔgɔman ye 400 ye anw bolo olu kan ka lajɛ o kun kan ka ban de pewu sabula mɔgɔ minnu sigilen n'a kunna u ka ɲɛmaa ye sɔrɔsiw de bɛ k'o kunna bi Fala ye ni kun man ka mɛn olu ka nin waati in na fɛɛrɛ kan ka ɲini o la anw bolo o ye majɛ ye maliden minnu bɛ kɔ ka Fala ye tiɲɛ don jɛɛrɛw bɛ kɛ kumaw bɛ kɛ lasigiw bɛ kɛ a bɛ fɔ k'u kana wari don u kana kɛ tan nka olu yɛrɛ ka siniɲɛsigi n'u ka fɛn bɛ sinsin min ye n'o ye papier ye o papier ko ma ɲɛnabɔ i bɛ maliyɛn de bɔlen kɔ ka kana k'a nana passeport yɛlɛma Fala ye ale yɛrɛ bɛ yɛlɛma passeport kan yan a tɛ se ka taa kuma yɔrɔ t'a bolo foyi t'a bolo yala an k'a kɛ san o san musakaba bɛ bɔ ka don ko maliyɛnw ka jɛɛrɛ k'u kana musaka don a ye fɛɛrɛ sigi a ka yɔrɔ yira u la n'u jigi tigɛra u jigi karila u nana u bɛ se ka kunbɛn yɔrɔ min ka kuma f'u ye u bɛ min faamu jamana tɔgɔ la n'o tɛ jɛɛrɛ ninnu ni fɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'o ye min ye seko ni dɔnko Fala ye an ye seko ni dɔnko kuma caman ye an y'a sɛbɛn caman ye nka seko ni dɔnko bɛ balo mun na a ka fɔ sisan ko sini turupu dɔ b'an bolo a bɛ taa Sɛbɛnnikɔrɔ a bɛ taa Sikaso a bɛ taa Bamako a bɛ taa Kayi a bɛ t'i munumunu o min bɛ kɛ o de bɛ wari lada fo de ma ko production an ye seko ni dɔnko min ye a bɛ papier de kan k'a lawaleya k'a lakɛ ka tɔnɔ lase mɔgɔw ma mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na u ka sigidaw n'u ka togodaw la o ma ye fɔlɔ an bolo seko ni dɔnko ka yɛlɛma farikolo ɲɛnajɛ an tɛna n'an da don la o tolilen don n'a tɔ bɛɛ ye jamana bɛ min don farikolo ɲɛnajɛ la san 5 kɔnɔna Fala ye ni wolomasiri tabaw tɛ ne ɲɛ t'a la a y'a don fɛn min na nka jaabi bɛ min an taara siɲɛ ta la an ti ɲɛ sɔrɔ an taara bɔlɔntan kɔni kuma tɛ o wa wari min bɛ don farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bɔlɔntan yɛrɛ la Mali kɔnɔ yan Fala ye ka dɛsɛ ka denmisɛnninw ta ka équipe nationale dɔ sigi min bɛ baara kɛ so kɔnɔ yan ko kan ta ninnu k'olu sinsin nka ayi an ka musaka de bɛ ta ka di mɔgɔw ma k'olu ka yaala diɲɛ fɛ ko ka mɔgɔw ɲini ka na n'o ye denmisɛnnin minnu fana bɛ yan n'olu bɛ ka former centre de formation kɔnɔ olu tigiw fana bɛ kɛ jagoyɔrɔ ye ka feereli kɛ dɔrɔn k'a ban denmisɛnnin ɲɛna dɔrɔn ka licence de b'a kan k'a feere k'a wari don k'i sigi o bɛ ɲɛnabɔ cogo di minisiriso bɛ ka sɛbɛn minnu falen hakili la k'u teliya k'olu lajɛ hala an b'a kun cɛ ni min ye o ye maliyɛn yɛrɛ ye an yɛrɛ ka sɔn an ka da an yɛrɛ la fɛn kelen b'anw ka jamana in kɔnɔ Fala ye n'o ma bɔ yen an bɛ fɛn o fɛn an y'a bɛɛ jɛ an ka kanw n bɛ segin a kan an ka kanw an ka kow ka kɛ an ka kan na an ka se k'an ka kow faamuya majɛ caman bɛ yen bi mun nana n'a a ye sabula fɛn minnu bɛ kɛ a tɛ an ka kan na Fala ye n bɛ fɛn kelen fara a kan yanni ka bɔ kuma na digitalisation o don ko u ye ɲɔgɔn dan kɛ ko impôt ta sigira sen kan k'o sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ munna polisiw ta yɔrɔ munna ma sigi sen kan munna ma jaabi ɲuman sɔrɔ Fala ye jɔnni b'o ko kunna munna a tɛ ka se ka kɛ
an bɛ min f'u ɲɛna o yɔrɔ la fala ye aw bɛ min sɛbɛ ko ni minɛna k'i bɛ ɲangi n'o ye n'o ka ca an bɛ min di polisiw ma ye digitalisation ye mɔgɔ tɛna n'a kɛ 3,000 maa t'o sara ka 200 dili to yen nka n'i y'a kɛ minɛ o minɛ i bɛ 100 sara sisan u k'u sigi k'a lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔw b'a sara n'u t'a sara la nka n'a ka ca n'a ye a ka dɔgɔ n'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ caman ye o fɛn caman de bɛ yen an b'a ɲini u fɛ u ka baara kɔnɔ wa ala kunbaba yɛrɛ ye min ye fala ye gouvernement kɔnɔna baara o ye gouvernement kɔnɔna baara de ye ministre k'a dɔn k'a fɔ ko faso jɔ jamanadenw de ɲɛ bɛ aw la su ani tile aw jɛra ka aw sɔn o min ma aw k'aw ɲɛsin o ma nin ye anw ka farankan ye ka fara premier ministre ni a ka ministre ka lajɛ fɛn fɛn kɛra a bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ ni a ye fala ye maliyɛnw de tulo b'u la maliyɛnw de ɲɛ b'u la degun minnu bɛ yen baara minnu bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman kɛra dɛ fɛn caman bɛ n'ale fana nka mɔgɔw bɛ min fɛ a filɛ nin ye o de la bamananw ko hɔn ka di dɛ fala ye nka ni minɛ ka fara a kan a b'a to o ka di ni hɔn ye dɛ wa an bɛ fɛ k'a fɔ de sa ni minɛ a ye nin minɛ maliyɛnw a ka nin fara aw ka ko kan yaasa an ka se ka taa ɲɛ